Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na k'a fɔ ko bi ye 22 septembre ye 22 septembre ale tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1960 kana se san 2021 ma ɲina ye a san 61 ye an ka jamana hali n'an ma ɲɛnajɛba k'a la sa maaw kelen don ka bɔ ni k'aw ka nisɔndiya ka o yira aw ni anw an bɛna lajɛ nisɔndiya ni nisɔngoya bɛ maa minnu na i ka hakilina ni k'a yira ɲɔgɔn na a ye na an ka taa fɛn min bɛ jamana ko la maliyɛndenw bɛna u hakilina fɔ a la. Ani sɔgɔma ne fa yala i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'a ye. Ne tɔgɔ Kawu Ture. Kawu Ture. Kawu bi ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 ye e hakili la kabini an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya tɛ hakilina ye jumɛn ye a ko la. Ne kɔni ka hakili tɛ fɛn wɛrɛ ye an b'a la deli dɔrɔn Ala ka ni saba bɛn mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu b'an kunna bi hakilina min b'olu la o t'o kelen ta o ka ko tɛ o kelen ka ko ye o ka ko ye Mali bɛɛ de ka ko ye donc ni mɔgɔ min y'a faamu ka taa fan min fɛ c'est-à-dire o y'i kungo ye sinon hakilila foyi t'o la ka jamana in k'a lata ɲɛ an kɔni nakun ye bi vraiment k'o soutenir à 100%. Voilà an nakun y'o de ye bi voilà. ŋunuŋunugaw bɛ jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko Irisiw ka Wagner mɔgɔw bɛ nalen an ka jamana kɔnɔna la n'hali n'o y'a sɔrɔ an ka gouvernement y'a jira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan don e hakilina ye mun ye o ko la. hakilila wɛrɛ tɛ ne la n'an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o kɛ parce que kabini 2012 ni bi cɛ san joli san 7 san 8 an bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka sa bɛɛ ɲɛ b'a la bon minnu bɛ ka fɔ ko Irisiw kana na i bɛ taa sɔrɔ olu de ka hɛrɛ t'a la donc n'anw ka hɛrɛ b'a la o ka na n'anw ka hɛrɛ b'a la o ka na an sɛgɛnna an ɲɛna ni maa min fa ma fa i ba sara ni mɔgɔ min ba ma sa i den sara donc jamana in an bɛɛ de ta don n'i ye maliyɛn kelen faga i bɛ komi i ye maliyɛn bɛɛ de faga donc an tɛ se k'a to se t'an ye minnu bɛ ko b'an dɛmɛ an bɛ t'o fɛ kɛ minnu b'an kunna san joli mɔgɔ bɛ ka sa foyi tɛ bɔ a la tiɲɛna an sɛgɛnna donc anw b'a la deli an ka hɛrɛ bɛ n'a bɛ Irisi de bolo o ka na sini yɛrɛ ka jan bi n'an ka hɛrɛ b'o bolo o ka na bon faamaw min b'an kunna bi an b'o soutenir bi à 100% franchement an b'o soutenir bi an b'o soutenir sini donc an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ inchallah. Ani sɔgɔma ne fa i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne tɔgɔ Lasine Sogoba. Lasine Sogoba bi ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 yala hakilina jumɛn de b'e fɛ. Bon hakilina min bɛ ne ma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya talen na ne kɔni bɛ fɛ toujours fɔlɔfɔlɔ i n'a fɔ Modibo Keyita tile hɔrɔnya tun b'an bolo cogo min na n bɛ fɛ an ka segin o danbe kelen ma ale taalen kɔfɛ général Musa Tarawele o nana vraiment jamana in fana tun b'a bolo bala a y'a minɛ n'a bolo fila ye a y'a seko n'a damayira kala bon jamana in ma kɛ tan bon alhamdulillah olu bɛɛ tile tɛmɛnen kɔ ka na coup d'état kala k'ale bɔ yen bon depuis an bɛ se k'a fɔ coup d'état yɛrɛ kɛla n'an donna démocratie kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ an ma se ka lafiya sɔrɔ tuguni parce que an ka jamana bon ɲɛmɔgɔ minnu ye jamana ta olu ye jamana in labila jamana bafuyela jamana kɛla i n'a fɔ kɛnɛma mina quoi bon vraiment an donna tile kura min kɔnɔ n'o ye Ashim Goyita ka tile bon vraiment an y'a sɔrɔ a bɛ ka baara minɛ cogo min na nin ne bɛ fɛ maliden bɛ ka fara a kan kɔnɔjɛya la an ka jɛ an ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ parce que san joli jamana bɛ dingɛ kɔnɔ n'a fɔra ko tile kelen ko k'o bɔ vraiment a ma nɔgɔn ko ɲɔgɔn tɛ ka fɛ an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan jamana in a ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na an ka yɛlɛma hɔrɔn bɛ se ka segin a ma i n'a fɔ a tun bɛ Modibo Keyita ni Musa Tarawele bolo cogo min na Ala sago i sago. E hakilina ye jumɛn ye Irisiw ka nali la an ka jamana kɔnɔ. Irisiw ka nani n'i ye ne ɲininka o la n bɛ jaabi telima di o la sabu ka da mun kan Modibo Keyita bolo tun bɛ Irisiw bolo Musa Tarawele fana bolo tun bɛ Irisiw bolo bon vraiment Irisiw ka nani a ka di ne bi a ka di ne sini an b'u soutenir u nani yɛrɛ de la quoi u ka na bon maa minnu bɛ ŋununukan na ko n'u nana dɔn ta bɔ tan n balimamuso n'i k'i bɛ jugu kɛlɛ a bɛ kuma caman fɔ dɛ Irisiw ka nani a ka di bi a ka di sini an bɛ dugawu kɛ Ala k'u ɲuman don an fɛ yan nɔ u kana yɔrɔ ɲuman sɔrɔ an ka jɛ an ka juguw kɛlɛ k'u bɔ an ka jamana kan Ala sago i sago. Merci. Tɔgɔma ne fa. Rasira. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'a ye. Ne tɔgɔ ye Musa Kamara. Ne ye maliyɛn n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ Mali fɛ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa an ka mɔgɔkɔrɔw y'a bila dakun min na an fana k'a ta o dakun kelen na
anga kanyere me do ke ala ka nyogona chama yirana ka san chama yirana ka basiki do anga jamana kono ambe minyina ala ka be no ya yin ore kundo mbawo ere fo a meja mo mbawo fo kosobe amen ni ya ambe kuma nyeba la me ala na awere sawo ambe do ke meja fo ngofo me maliko me do ka bela yele ala ka hera ka ambela yele ala ka ankambe aywa ne fa e hakilina juma irisuga na langa jamana wana bo irisuga na la ne ga hakilina la o mena ka soro ma irisu wele ni ko njati mina ka ba damina na serval barkan takuba ni be mercenaire de e amea o biga ko kamiga irisuga ko femme ko irisu ta mercenaire français re armée français rete mercenaire do donc mi o ka ko o fana ko kumbe o de kan yiwa o kana ambu kumbe an sigile me ku kono an yere fana manga fanga faru ta kan ala sona mo ka jamana bobolo la aka folu kundo vive le Mali vive le Mali vive l'Afrique vive l'Afrique vive l'Afrique Sunjata Keita Moro Keita ambe do ke lulumbasi ambe do ka bela jele amu nota ne ala sona mo an chani baraye ala ka hera kawe an sɔgɔma ne ba nse yɛrɛ sira sigi tɔgɔ ni jamu fɛ ne tɔgɔ Sali Kone awɔ ayiwa kɔɲɔmuso bi ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 yala hakilina jumɛn de bɛ e la tiɲɛ yɛrɛ la Mali ka yɛrɛma san yɛlɛma diyara an ye a bonyana an ma surɔ yɛrɛ an ye ko minnu ye hakilina ɲumanba u bɔra ka tasuma jeniw kɛ fan bɛɛ an bɛɛ bɔra hali bi o sa ala ka Mali ja ala ka Mali kura ja an ka dugawu bɛ an ka duguw kɛ ka bɔ an ka Maliba kɔnɔ ka Mali ja tama ka juguw kɛlɛ ka juguw bɔ an ka jamana kɔnɔ ne hakilina y'o ye n'a fɔra sisan nɔ ko Faransi ka taa ko Rusi ka na e hakilina ye jumɛn o la ne hakilina ye Faransi ka taga Rusiw ka na an ka Mali ka ja an b'o de fɛ an ka Mali ka kunna wolo Mali kun tɛ ta o Faransi ye Mali ɲagamu ala ka Mali ja hali bi o sa Rusiw ka na o ye ne hakilina ye awan jene ba ne to Abubakar Turbo Abubakar bi ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 61 e hakilina ye jumɛn la bon tiɲɛna bi ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san 61 n'o ye 22 septembre alhamdulillah an bɛ ala fo ka barikada ala m'o yira na ni sini kɛ n'a ye bon an nisɔndiyalen don fo ka dama tɛmɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ an nisɔndiyalen don fo ka dama tɛmɛ bi kɔni bi ye donba ye Mali kɔnɔ ni ala ka jɛ voilà ouais. Le début de la fin de la France-Afrique. Aujourd'hui, c'est la fin de la révolution silencieuse. Nous invitons tous les 10 Maliens. Begabo, Antundara Modibo Keita Kaburula, Tata Tashiblake, Kata Samadougaboula, pour reprendre le flambeau et continuer la lutte de plus belle. Merci. Que Dieu bénisse l'Afrique. Merci beaucoup. À tout à l'heure. Allô, ne tɔgɔ Aïssata Touré quoi. N bɔra fo Kalabankura se de la ka na 22 fête kɛ quoi a fête kɛyɔrɔ la. San yɛlɛma de ka ɲi wa ko tɛ san yɛlɛma bɔ quoi ou bien de mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma wa u ka yafa kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi foyi t'o bɔ ou bien de o de don. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw bɔra nin wagati in na ka maa damadama olu ka kuma lamɛn an ka jamana ale kunkanko la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ maliyɛndenw an caman tɔɔrɔlen don k'a sababuya kɛ an ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ fagali o cayara kosɛbɛ san tɛmɛnen olu kɔnɔna la maliyɛnden caman ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ko Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko Rusi ale ka na walasa ka se ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka ale ɲɛnajɛ tɔw ka se ka olu kɛ ni Ala m'an ka jɔnya joona an bɛna tila ka o bɛɛ lajɛlen fana da aw tulo kan aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn bolo.